ko an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen n ko aw bisimila radio joliba kɛnɛ kan sa nin ye aw ka kunnafoni gafew waati selen bi maa minnu bɛ kunnafoni gafe ninnu laselaw ma sa fiɲɛ kɔlɛ Bubakari Traore kuma bara ɲɛfɛ Tolo Amadu awɔ ladalala tɔgɔma Amadu Jalo ale bɛ kɛ an sa bari a bɛ radio yɛrɛ ka baara dɔw la min ye ka ɲinili dɔw kɛ aw yɛrɛ de tɔgɔ la sa don nataw kɔnɔna la aw bɛ n'a ye bari bi aw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ sa Amadu Tolo kalanden ale ni Bubakari Traore an b'a daminɛ kɛlɛnkɛrɛnnenya la ka ni laseliw bɛɛ lajɛlen k'aw ye an ka gafew kɔnɔkumaw gafew ye mun fɔ k'o fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛnin na lasa faamuyali a bɛ sɔrɔ cogoya min na Bubakari Traore an bɛ taa waati nin kɔnɔ an bɛ na tɔ min ni o b'an bolo bi sa o tɛ dɔwɛrɛ pelenkan ale ye kunnafoni lase kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna ye sa ni o ye jamanakuntigi dankan min ni o tun bɛ yen nɔ sa n'o ye vice président transition hukumu kɔnɔna la sa ko ale ni jamanakuntigi ko wulikajɔ dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa ni diɲɛmɔgɔ ye bɔra a kalama ko wa ko min ye CNSP maaw ye sa ko olu ye laɲini dɔw kɛ o laɲini kɔnɔna de la sa ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔw nana min ye jamana ka premier ministre kura min ni o sigira jamana kɔnɔna la ni o ye Mokutari Wane sa wa ko don nataw kɔnɔna la sa waleya ni waleya dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ni gɛlɛyaw ni olu cungura i n'a fɔ laseli o bɛ kɛla pelenkan maaw fɛ cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna ye sa ko an bɛ se k'a fɔ ko coup d'état min ni o bɛ ka ko fɔ an bɛ don min na i ko bi sa ko an bɛ se ka sinsin k'a fɔ ko nin waleya min ni o kɛra fana ko a bɛ se ka jate i n'a fɔ ko coup d'état don k'a da kan ko min ye finitigiw ye ko u ye dankari min ye Mokutari Wane ka se ka a n'a nɔfɛmɔgɔw k'a yira k'a fɔ a ye gouvernement min sigi sa ko olu tɛ jɛn n'o ye cogo si la wa min ye camancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye bandaw ye sa ko min ye o bandaw kelen ye sa ko u y'o fana minɛ min ye ka taa laseliw kɛ a ye ko nin waleya bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ pelenkan maaw olu y'a fɔ cogoya min na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abubakar bɛ Fofana ale ka fasiri kɔnɔna la ko waleya de don waleya min ni diɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko waleya tɛ sɔn kan ka kɛ min ma bari min ye fanga maaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigiw n'an ko putschistes sa k'u y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la ko u fana bɛna laseliw kɛ maaw ye faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na bari ko ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi dankan min ni o bɛ yen nɔ n'o ye vice président ye sa Asimu Goyita ko ale n'a ka maaw k'an bɛ don min na i ko bi sa ko Mali tagabolo ko a bɛɛ lajɛlen b'olu de bolo k'u yɛrɛ de kuma in bɛɛ lajɛlen lase an ka jabaranin so dɔ la i n'a fɔ pelenkan maaw u b'a fɔ cogoya min na. Joliba FM. O pelenkan kelen in kɔnɔna la sa min ye an ka politologue belebeleba dɔ ye sa n'o ye Gawusu Madani Traore ale ye a da don nin ko la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ yaasa limanaw bɛ se ka faamuyali kɛ waleya min ni o kɛlen filɛ nin sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye constitution tagabolo ye ka taa se charte tagabolo ma sa ko sɔn tɛ kelen cogo si la min ye waleya min ye ni o taara ka Mokutari Wane a n'a ka gouvernement maaw ko ka olu sɛgɛrɛ wa min ye jamanakuntigi ye sa ko wajibi don bandaw ko a ka to Mokutari Wane kɔ k'a yira k'a fɔ ko ale ka kunkilenna tɛ waleya min ni o kɛlen filɛ nin ye CNSP maaw olu fɛ wa ko don nataw kɔnɔna la sa waleya de don waleya min ni a kan ka dan kan ka siri a ko la cogo bɛɛ lajɛlen na min ye ni politiki dɔnba gana ninnu ye sa n'an ko politologue kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawusu Madani Traore a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la ni waleya ninnu bolo tara mɛ caman jamana in kɔnɔna la ko n'an ye para ɲɛ kelen kɛ i n'a fɔ an ka fɔ tɛ dɛ Gawusu ka fɔ don a ko n'an ye para ɲɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ an bɛ para ɲɛ saba kɛ ka segin kɔfɛ ko don de selen filɛ nin sa Mali yɛrɛ kɔnɔna la fo maliyɛnw an ka jɛ ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko maa si tɛna Mali a dilan anw nɔ la i n'a fɔ Gawusu a y'a fɔ cogoya min na pelenkan ale kɔnɔna la. Joliba FM. Pelenkan kɔnɔ sa an bɛ to gafe wɛrɛ kɔnɔna la nin wagati in na n'o ye indicateur du renouveau ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye an bɛ don min na i ko bi sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye M5 RFP ko o maaw ko olu fana bɛ wuli ka jɔ la ka se ka waleya dɔw ka olu yira o waleya minnu ni M5 RFP ni u y'olu yira sa ko a yɛrɛ kɛra sababu ye min ye u ka se k'u da don INTM ale ka wuli ka jɔ ko la k'a yira la k'a fɔ ko mot d'ordre de grève min ni INTM ni u y'o bolo da sa ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ sa ko maaden ma sɔrɔ cogo si la min n'o bɛ wele ko interlocuteur n'o ye ka taa kuma min ye baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la grève ko hakilina la o de y'a yira k'a fɔ ko gouvernement min ni o bɛ sen na i n'a fɔ an bɛ wagati min na sisan sa ko gouvernement tɛ yen nɔ o hakilina kelen in na sa min ye
indicateur du renouveau olu ka fɔ sa u y'a yira k'a fɔ ko INTM ku y'a lasigi k'a fɔ ko u bɛna sigi k'a fɔ kɛ u ni jamana ɲɛmaaw bari ni gouvernement tɛ yen nɔ sa ko sigi k'a fɔ ko o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ hali ni k'a sɔrɔ camancɛ fanga ɲɛmaaw ko u k'u y'a yira wagatinin dɔ kɔnɔna la sa k'a fɔ colonel minnu bɛ yen nɔ n'o ye Asimu Goyita n'a ka mɔgɔw ye sa ko min ye an ka baarakɛlaw ye ko u kana u n'u k'u sigi ka kuma bari Belenkan maaw ka fɔ la sa ko waleya de don waleya min ni sɔn ma kɛ a ma cogo si la u y'a yira k'a fɔ ko ni jamana gouvernement ni o sigira waati min u ni baarakɛlaw ka jɛkuluba n'o ye INTM sa k'u bɛ se ka sigi ka kuma i n'a fɔ Yakuba Katile n'a ka maaw u y'a laɲini cogo min na bari ko n'o waleyaw tɛ ka ban ko cogo si la olu ni min ye finitigiw ye k'u tɛ se ka sigi k'a fɔ ko u b'u da don kuma la kuma min ni o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. O indicateur kelen kɔnɔna la sa jɛkulu min n'o ye syndicat ye ni o bɛ sigilen min ye karamɔgɔw olu ka ko kɔnɔna la sa n'o ye éducation ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kangarida kan kɛ min ye u ka grille salariale ni o ye waleya min jatese min ni o bɛ u ka sarakow bɛɛ lajɛlen ko fɔ sa ko ka fɛɛrɛ ɲini o ko la ka da kan ko article 39 min ni o k'u baara sigira sen kan sa don tɛmɛlenw kɔnɔna la INTM yɛrɛ fɛ sa ko waleya de don waleya min ni a kan ka sinsin kosɛbɛ kosɛbɛ min ye école karamɔgɔw fanfɛla ye ko ka da k'a yirala k'a fɔ école karamɔgɔ 16,000 o n'a kunkanfɛn ko olu bɛ yen nɔ sa halisa min ye nin tagabolo indice ninnu ye sa ko o ma fara olu ka sarakow kan wa ko don nataw kɔnɔna la cogo bɛɛ lajɛlen na sa min ye nin karamɔgɔw ye k'u bɛna bɔ ka u ka dusumankasi yira k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko n'u bɔra ka ban min ye k'a fɔ k'an bɛ camancɛ fanga de la walima an bɛ wagati wɛrɛ la sa ko olu tɛna o jateminɛ anw ka fɔ tɛ a bɔra indicateur du renouveau kɔnɔna la sa min ye karamɔgɔw ye ko don nataw kɔnɔna la ko baara bila ko u fana bɛna u sinsin o kan yaasa min ye tagabolo minnu ni o kan ka ɲɛfɔ u ka kow kɔnɔna la ni o bɛna jateminɛ ko hali ni k'a sɔrɔ u b'a dɔn k'a fɔ u fana bɛ jɛkulu belebeleba kɔnɔ min ni o bɛ INTM yɛrɛ ko fɔ bari k'u fana bɛ u ka hakɛw u b'o ɲini u yɛrɛ ye hali ni k'a sɔrɔ jamana bɛ an bɛ don min na nin bolo in kan min ye indicateur du renouveau ye olu de ye o lase bɛɛ lajɛlen ma. Bɔra indicateur de renouveau kɔnɔna la an bɛ an wakilu don min ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ale y'a yira k'a fɔ ko waleyaw bɛ sen na min ye M5 RFP ko ale ni min ye gentimaw ye n'o ye finitigiw ye an bɛ don min na i ko bisa ko waleya dɔw tan bɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min ye M5 RFP maw ko olu ni finitigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ bari u kɛn bɛ ka ɲininkali min ye Soir de Bamako ye a kɛn bɛ ka ɲininkali ka o tɛnku k'a yira ko M5 RFP yɛrɛ an bɛ don min na i ko bisa ko u jɔyɔrɔ ye jumɛn Mali ko in tagabolo kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa min ye M5 RFP sa ko u ka lakilenna u ka kunkilenna ko u bɛ n'o yira bɛɛ lajɛlen k'a faamu bari min ye u ka ɲɛmaaba dɔ ye n'o ye Dr Shogel Kokala Mayiga ye sa ko ale de ye laseli kɛ min ye Soir de Bamako kɔnɔna ye sa k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la waleya ni waleya minnu ni M5 RFP k'u kɛn bɛ ka olu boloda k'u b'o lase bɛɛ lajɛlen ma bari ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ ka taa jamana in kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko olu tɛ waleya ye min n'o bɛ jamana jɔ ko fɔ ko Dr Shogel Kokala Mayiga a ko olu ka kunkilenna tɛ a ka fɔ kuma bɛɛ ko min ye coup d'état ye ko o bɛ jamana kɔnɔna la bari k'an bɛ don min na i ko bi fana waleya dɔw bɛ yen nɔ sa a tɛ se ka pan cogo si la M5 RFP kunna ka da kan ko olu ka jɛkulu ye ko jɛkulu belebeleba don wa k'u ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o darakili la min ye M5 RFP u ko k'u tɛna to sigilen cogo si la i n'a fɔ Shogel Kokala Mayiga ale ye a lase cogoya min na Soir de Bamako kɔnɔna la ko don nataw kɔnɔ M5 RFP maaw bɛna u kunkan mɛn. Joliba FM. N'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔna la sa halisa an bɛna kunnafoniw kɔnɔna la an b'a yira k'a fɔ ko waleya dɔw bolo dalen don kɛrɛnkɛrɛnnen la halisa Soir de Bamako ka fɔli la u y'a yira k'a fɔ M5 RFP maw ko kunnafonidilenw de ɲininkali tɛnku u la sa ko k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi yala ni k'a sɔrɔ olu mana wele min ye Asimu Goyita n'a ka jama fɛ sa ko yala u bɛna sɔn ka na u sigi k'a fɔ k'u bɛna lamɛnni kɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko ni maa y'i wele diyagoya don i kana lamɛn bari
bari o kɔrɔtɛ k'a fɔ ko olu ni genti maaw ko u bɛ n'u sigi ka fɔ kɛ walima k'a fɔ k'u bɛ to genti maaw kɔ cogo bɛɛ lajɛlen na wa ko min ye CEDEAO maaw ye n'o ye communauté internationale ye sa ko M5 RFP k'u bɛ welekan bila u ma k'a yir'u la k'a fɔ ko u ye nako caman kɛ Mali kɔnɔna la wa min ye fanga tagabolow ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tagabolo ni tagabolo minnu n'o kan ka sabati a kɔnɔna la sa ko don de sera don min ni o kan ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bari M5 RFP maaw y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini ma deli ka kɛ min ye ka se k'a fɔ k'u bɛ Mali la yuguba mankan ka wuli Mali kɔnɔna la bari ko don nataw kɔnɔna la sa min ye bɛn ni kelenya ni sindiya o min ni o kan ka ye ka kɛ tiɲɛ kan min ye kalataw ye yanni olu cɛ waleya minnu kan ka kɛ ko o mana sigi sen kan siga t'a la k'a fɔ jamana gouvernement nataw kɔnɔna la sa ko olu bɛna ye bari charte minnu ni olu fɔra ko ni sabatili ma kɛ o kɔnɔna la cogo si la min ye M5 RFP sa kan ka segin n'a ye k'a fɔ u bɛna bɔ ka se boulevard de l'indépendance n'a ɲɔgɔnnaw ma ka se ka u ka dusukasi yira wa ko min ye u tɛ don nkalon maa si fɛ anw ka fɔ tɛ M5 RFP maaw olu ka fɔli de don fɔli min n'u y'a fɔ soir de Bamako kɔnɔna la. Kunnafoni gafew okumu kɔnɔna la sa an b'an tɛgɛ ɲɛsin kunnafoni gafe min ma ni wagati in na o de ye Les Echos ye welewele Les Echos welewele olu ye ɲininkali kɛ u y'a yira k'a fɔ ko an kan ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ko Mali a kana bisi basa ni kumakan min ni a bɔra Les Echos kɔnɔ sa u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ Les Echos olu ka kumakan tɛ bari k'u ye maa dɔ de ɲininka min n'o ye Boubacar Salif Traoré ale tɛ maa wɛrɛ sa ɲɛmaa don Afrique Globe kɔnɔna la n'o ye spécialisation belebeleba ye sécurité ko ni o ye lakana ye o ko kɔnɔna la Sahel janfanaw fanfɛla la sa u y'a yira k'a fɔ k'u ka maa kofɔlen sa n'o ye Boubacar Salif Traoré sa a y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la Mali kan ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana o bɛ se ka sabati bɛn o bɛ se ka sabati cogo min na bari ko ni ko tɛ Mali kelen ka ko kɛlen ko sababu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ala y'a kɛ Mali bɛ sigi yɔrɔ min na Mali bɛ sigilen cogo min na sa ko jamana caman bɛ Mali dafɛ jamana minnu bɛ Mali dafɛ k'u kɔni sigi cogo si la ka mankan ka o natɔ ye Mali la i n'a fɔ Boubacar ale ka laɲini ye ko min ye sa a ko cogo bɛɛ lajɛlen na maaw ka wuli ka Mali dɛmɛ n'o kɛra sababu o bɛ kɛ sababu ye sa ko bɛn o bɛ se ka na farafinna manfan yɔrɔ caman na bari ko n'o tɛ kaban ni bɛɛ tora sigilen ka i faga fɛn ko o lajɛ i bolo ko siga t'a la k'a bɛ gɛlɛya wa a kɔlɔlɔ ko a bɛ se ka se bɛɛ lajɛlen ma Afrique Globe maaw olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ sa ko min ye bɛn ni kelenya ye ko bɛ se ka sabati cogoya minnu na u ye nin laseli bɛɛ lajɛlen u y'a fɔ min ye Les Echos o kɔnɔna la welewele. Joliba FM. Kunnafoni gafew kɔnɔ an b'an tɛnkun ka se nin wagati in na min ye Nouvelle Horizon olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye vice président min ni o bɛ Banque mondiale kunna Mali fanfɛla la sa k'a bɛ wuli ka jɔ la Mali yanfan na ka n'a yira k'a fɔ ko min ye Banque mondiale maaw ye sa ko don nataw kɔnɔna la u ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ sa ka se ka farafinna jamanaw ko ka olu dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ waleya dɔw kɔnɔna la bari k'an bɛ don min na i ko bi sa wulikajɔ min ni a kɛmɛ k'a boloda farafinna fan caman na min ye Sénégal ka taa se Burkina ka taa se Côte d'Ivoire ka taa se Mali ma sa ko Mali ta waati o de tun ye sisan ye bari ko wagati min n'o bɛ Mali la gɛlɛya minnu politique ko gɛlɛya minnu n'o bɛ Mali la ko hakilina kɔnɔna la sa min ye Ousmane Diagana ale yɛrɛ de ɲɛmaaba in ye sa ko a ye a ka Mali nali ko a y'o ɲɔngiri fɔlɔ k'o sɔn sɔrɔ dɔɔni ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigin k'a fɔ ko Banque mondiale maaw k'u bɛ lajɛli de la u ka musakaw olu minnu dilen don farafinna jamanaw ma olu bɛ se ka taa bolo minnu kan wa don nataw kɔnɔna la Mali ko ye laɲini dɔw kɛ o laɲiniw o bɛ se ka sabati wa o tɛ se ka sabati wa Nouvelle Horizon maaw ka fɔli don anw ka fɔli tɛ u y'a yira k'a fɔ Banque mondiale maaw kɛmɛ ka u ka nali ko u ye o ɲɔngiri fɔlɔ k'a sababuya kɛ gɛlɛya min ni o bɛ Mali kɔnɔna la. Joliba FM. Kuncɛ an bɛ kunnafoni gafe laban min ni o b'an bolo bisa bɔlu kɔnɔna la o fana ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la sa u y'a yira u ka fɛn divers kɔnɔna la k'a fɔ ko an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ sa min n'a y'a ka dusumakasi yira kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ko Mali yɛrɛ kɛra jamana ye sa jamana min ni coup d'état jamana don kosɛbɛ kosɛbɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko Mali kun tɛ o dɔn kosɛbɛ o hakilina kelen in na sa ko waleya de don waleya min n'a man kan cogo si la min ye ale ka kamanagan ye ale ka kɔnɔna kasi ye sa ko Mali ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka sigi tabali belebeleba kelen kunna sa min ye tagaɲɛ ye ka se ka o kɔfɔ o tagaɲɛ min ni o bɛ kɛ sababu ye sa mankan misɛnw minnu ni olu bɛ fɔla olu ka ban cogo bɛɛ lajɛlen na a ko ale yɛrɛ tɛ maliyɛn a bɛ gafe de kɔnɔna la k'ale tɛ maliyɛn k'ale b'a yɛrɛ jate i n'a fɔ Soudanais ko Soudan o ye jamana de min ni Mali tun bɛ
o kɔnɔna la Mali bɔra Sudan de kɔnɔna la ale ka faamuya la bari ko tagabolo minnu tun b'olu bolo Sudan ko an bɛ don min na i ko bi ko o tagabolow tɛ maliyɛn kuraw bolo a yɛrɛ ka fɔli la a y'a yira k'a fɔ min ye maliyɛnw ye k'u ka segin min ye sudanɛw ma ko n'o kɛra kaban k'an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn minɛ min ye maa wɛrɛ ka bɔ fan wɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛna médiation kɛ Mali la ko a kɛmɛ k'ale kamana gan kosɛbɛ wa dusukasi ko belebeleba don a tɔgɔ ko Madame So Fanta Sila Madame So Fanta Sila ale ka fɔli don fɔli min ni a y'a kɛ gafe dɔ kɔnɔna la an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni kibaruya in de bɛ min ye dansiri an ka bi kunnafoniw na kunnafoni minnu ni a diraw ma gafew kɔnɔna la an b'aw lajɔniya sa k'a fɔ ko gafew mana mun bɔ an b'o de bayɛlɛma aw ye an ti fɛn fara a kan an ti fɛn bɔ a la an ka baara ye o ye radio Joliba laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka min ye gafew kɔnɔ kumaw ka olu di aw ma todunkan cɛɲi na faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya min na aw ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi min ye Bubakari Tarawele kuma bara ɲɛfɛ Tolo Amadu radio Jɛkafɔ radio Joliba fili bɛ kuma kɔnɔna la sa radio Joliba maa bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔsili kɔnɔna la an bɛ to ɲɔgɔn fɛ halisa min ye Nandi Kuyate ale bɛnale ka na fɔli kɛ aw ye a yɛrɛ nisɔndiya bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ Bubakari a bɛna fɔ Nandi Madala ni a bɛ Asimu ka jama de don wa maa jumɛn ka jama don an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa n ko aw salamu aleykum aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la